bi ambe arabadona afrikalo kile mugan konoto ambalma o bisimila malakchuka don kibaru keneka bi kibara munum bambulo kada kulokan ode mali kenya so ministry ale koni ka ladala sebon kata coronavirus koni kibara koni dilima o koni ayire ka foko coronavirus to mo tan woro koni yira mali kono ka keni tratado e afrikalo kile mugan sheki ayire ka fo fene ko mo kono to koni kenya la ka bo coronavirus la ko ba fene ko mo kilen koni fene sara ka sababu ke coronavirus kon flene ka mo tan woro kuram koni mine ayire la ka fo ko kulkuru marara kerengere ne ala kalabankuru ko ayira mo flala eno ale ni bamako o sigida fene konna la sigida folo ayira ka fo ko coronavirus ira mo flala eno sigida sabana ayira mo kelina eno sigida nanna ayira mo kelina eno sigida duruna ayira mo durula eno ale ni sigida worona ayira mo duru fene la eno ninjate kura mun koni flene coronavirus koni mo mun mine mali kono nunu be ulu koni dafa mo kemenani ani mugan nani na mo mun koni fene saraka asababu ke coronavirus abe ulu koni fene dafa mo mugan nani la ale ni mo mun koni fene kenela ka bo coronavirus banala abe ulu koni fene dafa mo keme ani mugan flala o sababu yala alibi mali kenya so ministry ale kon be la nyinke kanya simbela jale wonma mun kone sanya wale ulu koni matarafale ale ni jamana nyemo ulu koni kelme ka takabulu mun kon dama wala sa tugamna banay kon be seka kele kibara were mambolo kada kuloka ode kunu arabado afrikalo claim gan shegi ko akuruni ale yara kon fene be mopti mali chamancha bulu fe jatege wale tabaga ulu koni wale juguta kanya sin anga finitugu koni ma nege kanya duru ani sanga bisaba koni wakati la kibara mun sera ma ulu koni ayire ka fako ni jatege wale tabaga nun koni so la kado mali finitigu koni ka anko akuru ko uchama koni hundo ko do me moto la ko do were fene me mobile la uni keleke minon koni chama o koni sababu yala mali finitigu ulu koni wele bla finitigu were koni ma ni ulu yere koni fene ka bara benendo sanfe kelema o finitigu koni fene nana panguru la ni ga to ka mugu jugu bla ka jigi ni jatege wale tabaga nun kan o benata finitigi munu yere koni fene kume duguma ulu yere koni fene kume ka usego ke ni jogore la mali finitigu ulu koni sebaya soro jatege wale tabaga nun kan sabla mo fla jogina mali finitigu la mu koni jatege wale tabaga we ulu koni ka mo saba koni ne shuyira nga sere do yere koni fene soro la ka foko jatege wale tabaga nun koni ko ubolla ni uga su chame ko ba fene ko ubolla ka moto tan saba de to uko ko ale ni mobile fla ale ni keleke marfa grimando fene ale ni ulu fene charger wa yire la ka foko ni jatege wale tabaga nun koni fene bolla ku uga balo chama koni fene tu nga ame wakati mne ko sisan amado mo kele mun koni ne kuye ni mo konu nye nga kibara were mana bo ko fe amboda okulukan kibara were mambolo kada okulukan ore kunu tratado afrikalo kile mugan sheki nege kanya tan saba koni wakati bamako koni kono falaje ale garabal tasma koni willa yoro konna ni o koni kela kasarabai garabali koni ale koni klalendo bakan ferelawo ale ni malde mun koni bolla ka bo chamancha bolo fe ni ka sababu ke kele ulle ni nyogonche kibara mun serama ulu koni ayire ka fo ko tasma koni willa nyamon konna nege kanya tan saba koni wakati rila tasma koni willa ni yoroina sere do koni ka fola ko tasma koni kumbe nyamani la ko fiye koni ne tasma ta o jugala ni kana bla flado koni ga bugula ni o ko koni maseka kumbe jona ni akoni kala ni kasarabay nyeta fo ka garbale yara koni fene bemne mo mun koni sigilendo ni yorena ulu koni bolo fens koni maseka bo ni tasma jeni koni na bugu ulu koni betara tasma fe wa yira la ka fo ko tasma koni dona ali bagan fere la ulu yara koni fene ka were gono bagan chama koni jenna akoda fe fene nga ame wakati mne ko sisa ama kibara jonjon koni soro folo wala saka seka do aramaden kasaram koni kera ni koda fe ale ni bagan kasaram mun koni fene kera nga amana kibara were mu soro ni ko fe amboda okuluka garabali koni jenin ko fe mali ministre som koni ka bara benendo deme doni ma malduma ale ni fantaya koni keleli o koni ya semfa ka seni yoroina ni kata anyada yoroin koni chenchukuka ale koni ayire ka fo ko mogo mun koni sigi yoro benendo ni yoroima ko yoro kura koni bena nyini uye wakati kunguru ni koni kono soni yoro jonjon ka soro uye o sababu yala ay wele bla banyumanke ton chaman koni ma ko ni mun koni be se ka deme do ni mogo nunu koni ma akera fini koyo akera dumuni koyo ko alne akela barake minon koni koy ko sabla ni mogo nunu koni u mako be deme la kuna foni kuncela kibara were mbambolo kada kulo kan o de lere ni ale koni fene be Tombouctou marala
Mali cɛmancɛ bolo fɛ a yiralen don k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i ko sisan ko jiko gɛrɛngɛrɛ kɔni waralen don nin yɔrɔ in na kosɛbɛ. O sababuya la ne yɛrɛ sigibagaw olu kɔni ye wele bila Mali finitigiw kɔni ma n'o y'a sɔrɔ ni u bɛ se ka don u jigikɔrɔ jiko la. O kɔni kɛlen Mali finitigiw olu kɔni ye labɛnw kɔni sigi sen kan walasa cogoya min na u bɛ se ka na ji di ni mɔgɔ ninnu ma. O sababuya la ko Mali finitigiw olu kɔni bɛ to ka citerne kɔni lafa sisan nɔ ji la ni kana o di duguden ninnu kɔni ma. Ni waleya in kɔni kɛra nisɔndiya koba ye duguden ninnu kɔni ma kosɛbɛ ni u kɔni bɛ Mali finitigiw kɔni fo a la kosɛbɛ. Mali finitigiw olu kɔni ye nin baara in kɔni daminɛ sisan nɔ a bɛ dɔgɔkun 3 kɔni bɔ. Wa ni waleya min kɔni fɛnɛ filɛ nin bɛna kɛ sababu ye ka dugudenw ka olu kɔni ka danaya kɔni sinsin Mali finitigiw kɔni yɔrɔ la. An balimaw ni kibaruya ninnu tun b'an bolo ka da u tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.